La cité Tunkalafia pour la diaspora malienne à Banankoroni. Vous résidez à l'étranger, vous souhaitez faire partir du projet de la nouvelle cité moderne de Tunkalafia à Banankoroni. Envoyez rapidement votre demande de réservation par WhatsApp au 00336 41 94 03 80 ou au 00336 77 83 04 14. La cité moderne Tunkalafia sera composée d'une vingtaine de maisons individuelles sur des parcelles de 300 mètres carrés, des appartements, des espaces verts, des aires de jeu pour enfants, salles de sport, etc. Le tout sur 1 hectare de terrain clôturé. Après l'acquisition des parcelles, vous avez le choix entre la construction avec Tunkalafia d'une villa 3 chambres plein pied à partir de 26 millions de francs CFA ou d'un duplex 4 chambres à partir de 35 millions de francs CFA. Vous pourrez aussi faire le choix d'acquérir un appartement en copropriété dans un des immeubles de la cité à partir de 17 millions de francs CFA. La parcelle de 300 mètres carrés est au prix de 4 500 000 francs CFA, payable en une seule fois ou sur 12 mois ou 18 mois. Le plan de financement de la construction se fera par la suite, soit en individuel, soit dans un groupe de tontines de construction Tunkalafia. Le projet de cité Tunkalafia à Banankoroni, un havre de paix et de tranquillité pour un séjour ou un retour au pays serein et en toute confiance. Avec Tunkalafia, pour chaque Malien de l'extérieur, une maison à l'intérieur. Février kalo kile wolonfila ye san 2020 ani naani aw minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ sira kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kan Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkan ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati o cogoya la kunnafoni ale waati selen ni a y'aw bisimila. Kunnafoni damela bi an ka forobaca minisiri ale kɔni ye kunnafoniya ni ka o bɔ ka bi an ka foroba jabarasoba o la a kɛra février kalo tile 5 san 2024 kunnafoni in kun ye fɛn min sa o de ye k'a yira k'a fɔ forobaca ɲɔgɔndan min ni ale kun kɛra san 2023 o kɔnɔna la k'a foroba ɲɔgɔndan kɔni ale bɔra a ma k'a sababuya kɛ ko u bɔra réseau de fraude dɔ o ka min ni ale kɔni kɛra sababu ye ka foroba ɲɔgɔndan in ni ka o bɔ a ma a bɔli a ma maa minnu kɔni ni olu ye ɲɔgɔndan in ni ka ale kɛ olu ma u ka nisɔngoya kɔni u ma o dogo hali dɔɔni a bɔli a ma k'a sababuya kɛ u ye gɛlɛya minnu ni ka olu kɛ walasa ka se ka ɲɔgɔndan in ni ka ale kɛ ka tila k'a ye fana k'a fɔ ko o ko kɔni bɔra a ma k'a sɔrɔ ko olu yɛrɛ nɔ foyi tɛ o ko la o kɔni kɛra gɛlɛya min ni a y'olu tɔɔrɔ cɛyanfan fo ka taga se musoyanfanfɛla ma. Février kalo tile 6 san 2024 an ka jamana kiiritigilamaw ye yamaruya di ka fɔ an ka minisiri kɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ ni ale ye minisiriya kɛ Ibrahim Boubacar Keita ale tilela ala ma hinɛ la ni o ye Haruna Modibo Touré ni bɛɛ b'ale wele ko Papu ale kɔni tun bɛ kaso la kabini octobre kalo tile 11 san 2023 a tun bɛ nɔminɛlibaw olu ka bolo kan k'a sababuya kɛ ka a sen yira Sécuriport ka koɲa dɔw olu la Haruna Modibo Touré a ye kalo 4 ni ka o de kɛ kaso la ko a kɔni bilala ka taga a ka so. An ka kɛlɛkɛcɛw ni o ye an ka fintigilakaw ye olu kɔni bɛ ka u seko n'u damayira bɛɛ kɛ walasa ka se ka an ka jamana ka se ka lakana ni ka o sabati a kɔnɔna la cogo min na ka Bamakɔcɛwale tigilamaw ka dankari olu la sanga a n'a ka wagati u ka larawuliw olu kɔnɔna la a yirala diripa fɛ ka fɔ février kalo tile 5 san 2024 k'an ka kɛlɛkɛcɛw kɔni sera ka dankari Bamakɔcɛwale tigilama dɔw olu ka bunahadamadenya o la a kɛra Tin Azir ale n'u taaguna ni ɲɔgɔn cɛ kilomètre 20 o bɔɲɔngo de don ani kuru fana ni ɲɔgɔn cɛ kilomètre 25 an ka kɛlɛkɛcɛw y'a tiɲɛtigiya k'a fɔ ko sanfɛ pankuru kɔni o de ye dankari u ka bunahadamadenya la u ka kɛlɛkɛminan caman u ye olu fɛnɛ ni ka olu tiɲɛ.
min n'ale tɔgɔ bɛ maliyɛnden bɛɛ da an bɛ don min na i n'a fɔ bi o de ye Tezuleka ye. Tezuleka a nana don maliyɛndenw ka te nimisi wasa ale kama koyi. O kuma la kunkolodimi banbali bɛ e mɔgɔ min na, farikolo bɛɛ dimi bɛ e mɔgɔ min na, farikolo kɔni ale mɔgɔ bɛ ni na lafiya ani ni la wasa de la. Tezuleka de bɛ se ka o k'i ye. Tezuleka maliyɛndenw ni lafiya yɔrɔ de don koyi. Tezuleka a san i ka galon bɔnda i ka se k'a dɔn ka fɔ ko Tezuleka ale kɔni te tɔw olu ti kelen. K'a fɔ ko n ye n ka te san, n ye premier wuli ka deuxième wuli ko n ka deuxième k'ale ɲɛ jɛra, o tɛ Tezuleka ye dɛ. Tezuleka premier n'a deuxième bɛɛ lajɛlen ɲɛ de ye kelen. F'i bɛ tila ka i yɛrɛ sɔsɔ a la tuguni n'o y'a sɔrɔ ko premier de tɛ deuxième ye. E mɔgɔ bɛ a camion fa santa la sa Ibrahim Ɲagadu ale ka nɛgɛjuru sira Kongo a taara i kɔngɔn fa la ni ka n'a ton suguba o kɔnɔna la. Nɛgɛjuru sira 70 06 06 61 walima 65 65 65 97 walima tuguni 72 08 19 91. Tezuleka tew ka lagari, Tezuleka tew ka mandi. O kuma sansa i ka galon bɔne da. An bɛ taa studio tamani ka kunnafoniyaw olu kɔnɔna la. Masenakaw olu fɛ yen nɔ ɲɔforo hectare caman de bɛ yen nɔ ni ale ɲɔw yɛrɛ kɔni ma kan fɔlɔ k'a sababuya kɛ bamaci wale tigilama dɔw kɔni kelen don ka u bali u ka a baara la. A kan ka kan yɔrɔ min na sa o de ye dugu dɔ bɛ wele ko Sayi Matomo ka taga se Folona ale ni Saro dugu o ma. Dugu marabaw olu kɔni ye ɲɔgɔn ye ni ka o kɛ dɔgɔkun tɛmɛnen na u ka fɔla k'a fɔ ko maa marafɛntigi ninnu kɔni kelen don ka u bali u ka ɲɔforo n'u ka maloforo kɔni kani o la. U kɔni bɛna fara ɲɔgɔn kan ni ka o kɛ walasa ka se ka u ka ɲɔforo ninnu ni ka olu kan. An bɛ taa an sɔngɔkaw olu fɛ yen nɔ nin wagati in na an sɔngɔkaw kɔni bɔra jiko gɛlɛya o la k'a sababuya kɛ u ye jibɔndo ni ka o sɔrɔ u ka sigida min ni ale bɛ wele ko Tɔndo Kare ya. Tɔndo Karekaw kɔni musolakaw nisɔndiyalen don kosɛbɛ ni jibɔndo in ale sɔrɔli la min n'a musaka taar'i jɔ fo sɛfɛwari miliyɔn 32. A musolakaw kɔni tun bɛ ji yɛrɛ kɔni ni ka ale sa sɛfɛwari 200 o de la nin kɔni ye o ko gɛlɛya o bɛɛ bannen. Dugutigi ka taga se musolakaw ma u kɔni ye layidu ta ko bɛna ni jibɔndo in kɔni ni ka ale don bɛrɛ la k'a sababuya kɛ gɛlɛya min tun bɛ u kan olu yɛrɛ de kɔni bɛ a dɔn ni musaka yɛrɛ kɔni bɔra ONG IRC mɔ olu de kunna. Yala ka taa ko kan kibaru la an bɛ taa dolanci ale bunankun kan n'o ye CAN 2023 ye. Nigeria, Afrique du Sud, Côte d'Ivoire ale ni RD Congo olu de kɔni bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ demi-finale la 34e édition CAN o hokumu kɔnɔna la ni jamanaba 4 ninnu olu kɔni bɛna CAN ni ka ale tan bi arabadonya in na Côte d'Ivoire kaw olu fɛ yen nɔ. An bɛ taa ko kan kibaru la an bɛ taa Côte d'Ivoire kaw ka jamana o kɔnɔna la tɛnɛn tilela fana t'u donna waati min na sa ŋunuŋunukan dɔw kɔni ye bɔlɔlɔsira fan bɛɛ lajɛlen minɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya sa Twitter k'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye Côte d'Ivoire kaw ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ ye ni o ye Laurent Gbagbo ye ko ale kɔni tanyana k'a si to san 78 na nin kunnafoniya ninnu kɔni tɛ tiɲɛ kuma ye k'a sababuya kɛ baasi foyi tɛ Laurent Gbagbo ale kɔni nin na. An bɛ to Côte d'Ivoire hali sisan nɔ kabi janvier kalo tile 15 tɛmɛnen na Côte d'Ivoire jamana marabagaw kɔni ye u ka bolofɛn 20 bɔɲɔngo ni ka o bɔli kɔni bali ka bɔ u ka jamana kɔnɔna la fo kalo 6 hukumu o la. O kɔnɔna la sa o faama dɔ bɛ tali kɛ fɛn min ye loko ye ka taga se ku ale ma ale ni cɛkɛ ni dunfɛn ninnu kɔni caman bɛ dun an ka faba o kɔnɔna la yan nɔ. Ni wagati in na i b'a ye Bamakɔ kɔnɔna la k'a fɔ ko ku ni cɛkɛ ni logo kɔni o tɛ ka ye an ka jamana o kɔnɔna la yan nɔ. Mali kunnafoni jabaranin najɛbaw ni kunnafoni damadamani tun bɛ an bolo kɔrɔ bi araba donya in na ka da aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen kulo ka tunga lafiya di an ka kunnafoni ale jikɔrɔma don dɔ ba ye ni wagati in na tɛrɛm tunga lafiya bolo Banankɔrɔnikaw fɛ yen nɔ sɛbɛnni kɔrɔ ka taga se Katima tɛrɛn kelenkelenna bɛɛ lajɛlen titre foncier wa 15 sur 20 de don e maa min fana bɛ yen nɔ ko tɛrɛn b'i bolo i bɛ fɛ k'a jɔ a jɔ musaka bɛɛ t'i bolo i bɛ se ka i sen tunga lafiya ka sojɔ tɔntin na walasa ka se k'i ka sojɔ k'a ban ni mɔgɔ bɛ kunnafoni wɛrɛ sa an ka nɛgɛjuru sira ale banba a bɛna tɛmɛ an ka kunnafoniya o dugumala fɛ tunga lafiya tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen sa Tezuleka fɛnɛ an ka kunnafoni ale jɔkɔrɔma don dɔ ba ye Tezuleka min ni a nalen don maliyɛndenw nimisi wasali kama teko la o tuma la a ye Tezuleka a y'ale san ni k'a si filɛ aw k'an bɛn don n'a nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.